aye Abu Sufyan ci ane Mughira ibn Shu'ba ayolu bla olu kata buli mbinga kare no ye la tabuli taifa ka kabuli alakira ka keleya tawhidu nɔfɛ o tɛ se ka sɔn alakira ka boli jɔlen to dugu la dugu min fanga y'a ta ye lakali cogo dɔ la fana a fɔra k'a fɔ ko Sayyidina Ali ale ko a ko alakira ko a ma a ko yali ale ko dɔ ma ko yala ale t'o bila ka taa ci dɔ la alakira y'ale bila ci min na wa Aliyu ko a ma a ko n'i ta ka da ka nin ko ninnu ni tawhidu tɛ kelen ye silamɛ jamana kɔnɔ bi sɔn tɛ kɛ o ma nka bi bi in na mɔnɛ don an b'a ye k'a fɔ silamɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ kaburu batu u bɛ kaburu kɔnɔmaw deli u magow la ka Ala yɛrɛ to yen wa u bɛ dansago kɛ o la kosɛbɛ siga ci kɔni dɛ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ale y'i jɔ maaw ɲɛ maa minnu ni fanga b'u la kosɛbɛ i n'a fɔ magankaw walasa ka tawhidu jiri turu magan kɔnɔ fo ka taa se tuma min na a ye alikaaba saniya ka bɔ boli 300 ni kora n'o bɛɛ kun ye o magankaw ni arabuw ka boli ye fan wɛrɛ fɛ fana n'i y'a ye a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ a ye tawhidu jiri turu maaw dusukun na a ye jihadu jan gɛlɛn kɛ o nɔfɛ dɛ nka a ka nɔrɔ fanga